Foli ani tandu amma adi horonya jabarani swandi ba chen musu dimse ani mabakoro be ma balikono maliko kam kirawni nabinmo cinta ba sidna shokmar sidu kulubali faruku alaka dana jomi be jondo chela binni akame ka dinin kalfa ala o foli kanglin bidi ani akadema brajile fana mafu yanfu islamiyya duba kono herma kono rekorla la ko brajile ka u bismillah anga bi alamsadu bomananga kutafuni keneka amika ka kli Rabil awali ni uye doma kalo hangle na ukli muga ani kele na biba kilinsa kemena ni bina ni sabakira ka hijra sanjache ula andona kile muga ni filashula kile mfana bena oktobru kalo kile muga ani shirima samba fla ani samga ni kile bi kuna funu bina kuma ikmadin islamia kuna na kuna funu katase jamana kuna na kuna funu ma hakaja jamana kokan kuna funu fana bi yano Ula obra jileka au bismillah kukra o kuna funu kene kan son amna du bulon fe ku fese au ye kilingile Kabini doma kalo jola ni uye Rabil awali kalo kira kisi ni nema bama aka bangani kalo jamiatu ikmadin islamia kafara ukra mugobaka Sayyidina Shokmar Sidu Kulubali Faruku Ayatullahi Fiddini Ulikajo ani chesiru bi sina muna alsisan kasika alafu ani alabargada bara chama sigisenga ni bilibile inka nali sankumbe o janko bangini yere wajulu kene o sigila tene octobre kalo klitan ani shigi sambafla ani samgani kele kana dinguni wajulu kene sigi octobre kalo klimuga ani nani sambafla ani samgani kele baro kasoroka kunjani mauludu kabako kene sigili tene octobre kalo klimuga ani duru sambafla ani samgani kele stade Mamadou Konate konana bangini ni dinguni fana ni nyanje kene woro fana sigila bamako sigidaw ni nyanje ka alafu ka alabargada o de yato sah o juma sina yugo alaye faranyongale ke anje ni bara nunu kelenkele berajilena ka ube bakurubaya ka nyafolike uka anje oni ne berajelen ka je ka anklumajo aka o walawala lufe Domba kalo ni kalo tauti kilenye dugukolo sanfɛ nini kalo bain jora wulika jɔ ani cɛsiri bi boloda revolution ikmadini islamia fɛ kunfo iti ala ka ala fo ka ala barkada ko fɔlamaw kuntigi Mahamadu ani labamaw kuntigi Mahamadu kisi nɛma bi a ye ale bangena kana dugukolo sanfɛ ala sɔnna tɛnɛ domba kalo tile 12 Mustafa bangena o don ɲɔgɔnna dɔ de la kana dugukolo sanfɛ ni don tɔw ma kɛ kelen ye dalibama ka dalila ka kɛɲɛ ɲina san 2021 revolution ikmadini islamia dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko a ye o kɛ wulikajɔ ani cɛsiri la ka se ka ala fo ka ala barikada ko fɔlamaw kuntigi ani labamaw kuntigi Mustafa kisi nɛma bi a ye ale bangena kana dugukolo sanfɛ ikmadini islamia ye mauludu baaraw daminɛ kabini dimashi octobre kalo tile 17 san 2021 ni sugu belebele ale dayɛlɛni ye an ko a ma ko mauludu dɔgɔfiyɛba a kɛnɛ kan a ɲɛmaya n'a bonya bɛɛ tun bɛ Faruku bolo o baaraw bannen kɔfɛ waati min na o dimashi kelen nɛgɛ kaɲa 2 waatiw mauludu dunanbaw olu bisimilala silamɛya duba kɔnɔna la maaw fana kɔni bɔra cɛw ani musow la ka se ka na o baara belebele kɔni seereya don ma kɔnɔlen o bɛnna tɛnɛ yɛrɛ ma octobre kalo tile 18 ala sɔnna wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnɛmayara Faruku n'a ka jamakulu fɛ stade Mamadou Konate kɔnɔna la Bamako ale sigida 3nan a bi yen kɔni kofɔ maaw fana kɔni bɔra ka na o wele jaabi Faruku kɛlen kɔfɛ ka kɛnɛ sɔrɔ nɛgɛ kaɲa 10 waatiw la a y'a sigi kiraw ani nabi ɲumanw sigiyɔrɔ la ka ala subhanahu wa ta'ala ka jɔnw waju fo nɛgɛ kaɲa 2 sanga 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o kɛnɛ kun cɛra ni wuli ka jɔli ye ka se k'an dusukun kilen daliba mama dugu jɛlen kɔfɛ o bɛnna tarata octobre kalo tile 19 ma san 2021 10h waati Faruku ni mauludu dunanbaw u sigira ɲɛgwɛn dunanbaw bɔra k'u ka dantigɛliw kɛ ani k'u ka nisɔndiyaw ani baara yɛrɛ ka ɲi ka ɲa cogo min na ka u hakilinaw fɔ Faruku
Faruku a y'a sigi kiraw ni nabi ɲumanw sigiyɔrɔ la ka bɛɛ lamɛn. O kɔfɛ a ye kuma ta. Kuma talen kɔfɛ waati min na a se bilasirali min ye a ye o kɛ. Nɛgɛ kaɲa 14 waati an ko 14h o baara in kun cɛra. Maaw sɔrɔla ka u kunda Bamako sigida 6nan kɔnɔna kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya Banangabugu Calcio terrain o sanfɛ. Maaw fana kɔni tun taara ka taa hali bi nisɔndiya yira kama Mustafa ka bangeni hukumu kɔnɔna la ni seko ni denko kɛnɛ dɔ sigili ye. An ko démonstration karate, senfili ani bolofili a bi o kɔni kofɔ. Faruku ma se ka o kɛnɛ in sɔrɔ. O kɛnɛ in kɔni ɲɛmaya tun be Imam Muazu Musa Danbele bolo, sabu olu ye karatekɛlaw ye. O kɛnɛ in fana kun cɛra ka bɛn nɛgɛ kaɲa 18 ale waati ma. Maaw kɔni tora o yɔrɔ kelen in na fo nɛgɛ kaɲa 21 waati. O tarata kelen, sabu seko ni dɔnko kɛnɛ gɛrɛ tun ka ka ɲɛnɛmaya su fɛ. O kɛnɛ in ɲɛnɛmaya tun be Faruku denkɛ Mohamed Shekumar Kulibali ani a badenw bɛɛ lajɛlen bolo. Olu donnen kɔfɛ kɛnɛ kɔnɔna la waati min na u bɔra k'u ka seko ni dɔnko kɛnɛ yira ni théâtre dumanw tourneli yirali ye Alahu subhanahu wa ta'ala ka diinɛ kanubaw la. Nɛgɛ kaɲa 2 o baara in fɛnɛ kun cɛra ni Mohamed Shekumar Kulibali ale ka bilasiralikan sanumanw ye. Araba octobre kalo tile 20 sa 2021 Ala ka lajarabi min ye Ikmaldini Islamiya sɔrɔ. Faruku taara ka taa duwawu kɛ ani ka bilasirali kɛ o bannikɛyɔrɔ la. An baarakɛ ɲɔgɔn ni an jɛɲankɛ ani an ka président ni o ye Umar Aramaye Misira komite maa ɲɛmaa tun don. Ale ka kalifa minɛli ye a la. O suturali baaraw bannen kɔfɛ sa nɛgɛ kaɲa 16 waati maaw bɔra ka u kunda Lafiyabugu kan, Bamako sigida 4nan kɔnɔna la, ka se ka taa hali bi ntolaci lajɛ. Ntolaci min n'an ko a ma ko rugby, o fana kɛnɛ kan a kɛra bonya, wasa ani karama ye. O araba su fɛ 21h Ikmaldini Islamiya jɛdenw kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ba dɔ kɛ misiriba kɔnɔna la. Min baaraw fana kun cɛra nɛgɛ kaɲa 1 ale waatiw la. Alamusa o bɛnna octobre kalo tile 21 ma. O fana kɛra nisɔndiya donba ye Ikmaldini Islamiya ale bolo. Tile kɛlen kɔfɛ baarabaw la sufɛ maaw kɔni ye ɲan sɔrɔ fɛn min ye darisu di kɛnɛ ani jeu de concours kɛnɛ. O fana sigira Jelibugukaw fɛ yen, Bamako sigida Gale o kɔni kɔnɔna la. O kɛnɛ ɲɛmaaya tun be Faruku bolo, Seifulahi Ala ka kabako a ka diinɛ kɔnɔna la. A ma kɛ kɛnɛ ye fiyewu min kɛra basi ye min ni a n'a dɛsɛra. Juma sa octobre kalo tile 23 san 2021 wulikajɔba baaraw sigira sen kan nɛgɛ kaɲa 16 waati silamɛya du belebele kɔnɔna la ni duwawu kalan belebele ye. Kɛnɛ min ni a ɲɛmaaya n'a bonya n'a karama bɛɛ tun tan bɛɛ ka di waati dangelen ma Faruku ye. Ala welela, kuranɛ kalanw kɛra, kirakan sɔliw kɛra ani Ala wele fasiya suguya caman. Dogo ani bange la kun foyi ti a la. Mawuludu dɔgɔkun juma bonya o hɔrɔma kosɔn hami dɔw bi se wuli ka bɔ an na cogoya min na. Nɛgɛ kaɲa 21 waati Coupe El Faruku jɔnjɔnba a fini minnu kan ka don ani kupudi baaraw olu la tɛmɛna silamɛya duba kɔnɔna la. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen waati min na an sɔrɔla ka an kunda fɛn min ye sifinw tɔgɔla so la 15 Anbugu Bamako sigida 2nan kɔnɔna la. Zigiridalaw bɔra ka taa seko ni dɔnko ka taa o yira buna adamadenw na. Ala fasa dumanw, Mustafa fasa dumanw kisi nɛma bi a ye ani Faruku yɛrɛ ani cɛba minnu kɛn bɛ bi ka u sen da Faruku yɛrɛ sendannɔ la. Olu fasa dumanw fɔli ye buna adamadenw ye. An bɔra ye nɛgɛ kaɲa 2 du matin ale waatiw la. Dugu jɛlen samedi 16h octobre kalo tile 23 maaw ye ɲan sɔrɔ Bako jikɔrɔni ntolaci terrainba o sanfɛ. O kɛnɛ in fɛnɛ kɔni kɛra kɛnɛ wasalen ye ka sabu kɛ maaw kɔni bɔra fantan ani 4 bɛɛ fɛ ka na Coupe El Faruku tako 3nan jɔnjɔnba final ka se ka na o gositaw ka se ka na o kɔni lajɛ. O kɛnɛ kan o ɲɛmaya tun be Faruku bolo. Ntola kɔni cira wa trophée caman dira a dibaw ma min kɛra bonya ani karama ye. Sufɛ nɛgɛ kaɲa 23 waati 23h maaw ye ɲan sɔrɔ misiriba kɔnɔ Bako jikɔrɔnɛrɛma kɔnɔ nɛrɛ kɔrɔ ka se ka taa ɲiningali jaabi kɛnɛ sigi. Dimanche o min yɛrɛ fɛnɛ bɛnna octobre kalo tile 24 ma 21h tɛnɛsu Mustafa ka
bangeni san yɛlɛma a dengudi baaraw la tɛmɛna Stade Mamadou Konate kɔnɔna la wa kɛra kɛnɛ ye min kɛra wasa ani bonya ni karama ye sabu maaw ta tun ye wajulu min lamɛnni ye u ni wasa ni bonya bɔra ye Faruku kɛlen kɔfɛ ka kɛnɛ sɔrɔ ka bɛn nɛgɛ kaɲa 23 sanga 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko waatiw ma lɛrɛ fila kɛlen kɔfɛ maaw bilasirali la jamana ɲɛmaw diinɛ ɲɛmaw silamɛya diinɛ ta sira kan fo ka taa se faama bunda kelen o kelen ma ani anw minnu yɛrɛ fɛnɛ ye kɔmaw ye bɛɛ ye i niyɔrɔ sɔrɔ Faruku ka bilasiralikanw na dugu jɛlen waati min na sa tɛnɛ octobre kalo tile 25 san 2021 o de kɛra mawuludu kabako kɛnɛ ye ala welela a tɔgɔ dangɛnɛmayalenw na ala welela a tɔgɔ dogolenw na maaw ye ala wele suguya caman na bɛɛ n'i ka jibidɔn tun don bɛɛ n'i ka haminako tun b'a kɛnɛ kan o baara fana kuncɛra ka bɛn nɛgɛ kaɲa 18 sanga 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma nin fɛnɛ de kɛra sababu ye ka dan sigi Hikmadini Islamiya ka san 2021 ale mawuludu baaraw la. Alhamdulillah rabbil alamin hambi o juma sina yugo fu ka barikada ka deli ala fɛ alsisan belebelen yɛrɛ bi ala ka an ɲɛmɛ a yɛrɛ la an n'a tɛmɛ alsisan ni mawuludu ale kunkanko kunnafoni ye i n'a fɔ an ye o fɔ aw ye cogo min na denkundi wajulu kɛnɛ o sigila karidon fɛn min ye octobre kalo tile 18 octobre kalo tile 24 san 2000 ani san 21 Stade Mamadou Konate Kɔnɔntonkɔrɔbugu kɔw fɛ nɔ maa caman bɔra fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka na belebele lamɛn Seydina Cheikh Oumar Seydou Coulibaly Faruku o bɛ se dɔ fara u ka ala daniya ani u bɛ se dɔ fara u ka kira kanu kan cogo min na ani ka ala fo ka ala barikada ni hinɛ nabi ɲuman ale ka bange ni san kunbɛn ye ala sɔnna o wajulu kɛnɛ belebele in fana kan o juma sina yugo ale ni Bukari Tangara olu fana ye munumunu salo kɛ jama ni ɲɔgɔn cɛ dɔw ka se u ka foli ani nisɔndiya minnu b'u la ka se ka o jira o la an ye o dɔw fara ɲɔgɔn kan o ni ne bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka an ɲɛmada olu dɔw ka nisɔndiya foliw fɛ. Nisɔndiya minɛ la mawuludu ko in na n tɛ ne mawuludu fɔlɔ ye n tɛ ne mawuludu filanan ye a bɛ se ka kɛ sabanan de ne bɛ ala fɔ fɔlɔ ka barikada n bɛ n fa ni n b'a fɔ n bɔra olu minnu na karamɔgɔ sanuma ye Elhaji Cheikh Oumar Seydou Coulibaly n ka foli b'a yɛrɛ a n'a denbaya sanuma ye a furumuso n'a denw n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ko bamanankan na ko n'i ye mɔgɔ ye ko kɛra siɲɛ fɔlɔ filanan sabanan i ye n'o de sɔrɔ a la n'i y'ale bɛna mawuludu kɛ ne bɔra fo Kɛɲɛba de ka na n'i y'ale bɛna mawuludu kɛ siɲɛ kelen tɛ fila tɛ fo sabanan de ye nin ye n ye nafa de sɔrɔ a la o de kama n bɛna mawuludu kɛ mawuludu bonya a tɛ se ka ban fɔ la hɛrɛ bɛ mawuludu kɔnɔ bonya min b'a la karama min b'a la ne yɛrɛ min filɛ mawuludu kɛ ne yɛrɛ min sɔrɔ mawuludu in bonya kama ni ala tɛ mɔgɔ tɛ se k'a dɔn n bɛ bɛɛ lajɛlen n bɛ silamɛden bɛɛ lajɛlen fo la dan tɛ foli min na nisɔndiyalen don ɲagalen don mawuludu ko in na dan tɛ nisɔndiya min na dan tɛ foli min na teleso mɔgɔ n b'aw yɛrɛ fo la a ka baara ɲuman na ala k'aw sara ala k'aw bolo mɛn a ka baara la a kɛ to bɔ ka sali ala rasul. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Mohamadu Konate la yan i b'a fɔ an bɔra yan dɔgɔkun tɛmɛnen la cogoya min na an nana kiraba ka baptême de la bi su in na kisi ani nɛɛma b'a ye donc an b'o o baaraw de la ni setigi ala ka jɛ su in na sali la yan bon nisɔndiya o tɛmɛna fɔli kan sabula anw ka laada ye tɛnɛnsu ɲɛnamali ye san kalo 12 bɛɛ kɔnɔna la ala sɔnna bi mawuludu yɛrɛ fana tilala ka bɛn o tɛnɛnsu kelen ma tuguni o tuma tɛnɛnsuden ko siga tɛna don a la ne hakili la maa si bolo bilen nin kɔfɛ bon komi laadala san o san ni mawuludu naissance kɛra dɔgɔkun kɔnɔna la an bɛ to activitéw la Bamakɔ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka activitéw kɛ pour que ka se ka mawuludu dɔgɔkun yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de ɲɛnamaya ɲinan ta fana tɛmɛna o cogoya kelen na ni setigi ala ka jɛ ye a bɛɛ passera comme an y'a laɲini cogoya min na an bɛ ala fo la ka barikada kuma laban min bɛ n bolo nin ko in yɛrɛ bɛɛ sababu ɲuman an b'o de fo Elhaji Cheikh Oumar Seydou Coulibaly Ayatollah Fidin Faruku n'o y'an yɛrɛ karamɔgɔba ye ale de ka fara ɲɔgɔn kan sababu la bi anw yɛrɛ bɛ stade kɔnɔ yan ka mawuludu ɲɛnamaya surtout fo ka se mawuludu semaine yɛrɛ ma donc an bɛ ala fo ka ala barikada ka dugawu kɛ karamɔgɔba in yɛrɛ ye sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman ala ko o di an n'a ma ala k'an ka laɲiniw sabati an ka fara ɲɔgɔn kan
an bɛ dugawu de kɛ Ala ka sabati an bolo a tɛ ɲɛ ni se o se tɛ Ala ka a sew d'an ma segin an bɛ dugawu kɛ silamɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Ala ka san wɛrɛ yira an na ka dugawu kɛ an faso yɛrɛ Mali ye Ala ka jamana in kɔlɔsuma Ala ka basigi ni bɛn ni kelenya nati jamana in kɔnɔ kira lahɔrɔma kɔsɔn sali ala rasuli. An bɛ Stade Mamadu Konate la su in na an bɛ yan Mawuludu baptême ɲɛnɛmani kama alhamdulillah an bɛ alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ka bangeni o baptême an b'o ɲɛnɛmani yala bi nisɔndiyaba de silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan n'i ko ko silamɛya i ko ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale mun cira diɲɛ bɛɛ ma ka ci walasa adamaden an bɛ se ka jogo ɲɛ cogo min na o kira ba in Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ka bangeli o kan ka kɛ nisɔndiyaba de silamɛ bɛɛ lajɛlen ma donc an bɛ yan o hukumu kɔnɔna na ka ɲɛnamaya an karamɔgɔ Faruku fɛ. Voilà. Kumakan laban bɛ ne bolo nin ko in na nisɔndiya kumakan ko ni ko nisɔndiyabatɔ ma k'a ka tasuma fiyɛ n'a daji ma fa a nuji b'a fa an bɛ mun fɔ dɔrɔn an b'a fɔ silamɛw bɛɛ lajɛlen ni kɛnɛ sugu kɛnɛw tɛ kɛnɛ minnu kan ka négliger ni kɛnɛ sugu de kɛnɛ sugu ninnu u kan ka ɲɛnamaya wa an kan ka ɲɛnamaya diɲɛ don o don alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan ka fêter diɲɛ don o don wa alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ka fêteli ye mun ye a ko kan ka fɛn fɛn dabila an ka dabila a y'an bila sira fɛn fɛn kan kan k'o kɛ an ka sira kɛ n'Ala sɔnna ma. Alhamdulillah rabbil alamin an b'a deli Ala fɛ san wɛrɛ mawuludu yarabi Ala k'o jira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛ na k'aw hakili lajigi k'a fɔ Jamiyatu Ihmadul Islamiyya ka mawuludu baaraw taabolo la Ala sɔnna tɛnɛ mawuludu kɔrɔ o baaraw dalakuru la yɔrɔ min na Seydina Cheikh Umar Sidou Kulibali Faruku ale ye mawuludu kura o lancement kɛ ka diɲɛ di Jamiyatu Ihmadul Islamiyya jɛdenw ma k'a fɔ fɛn min ye mawuludu 1444-2022 ko a baaraw ka sigili daminɛ sen kan kabini o don wuladafɛla bɛɛ terrain kɔnɔna na wa Ihmadul Islamiyya ɲɛmayaso u ye a baaraw daminɛ a lajɛrɛ kunfɔlɔw olu yɛrɛ daminɛna ka ban inshallah taala hamadi Ala fɛ yarabi Ala ka tugu an bɛɛ lajɛlen si la an tɛmɛ ni jamana kɔnɔna kunnafoniw ye fɛn min ye an ka minisiri min bi ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛw kunna ni o ye Abdoulaye Diop ye ale ye kunnafoni dɔw di kɛrɛnkɛrɛnyala wale kunkan min ni o tun bɛ tali kɛ fɛn min ye farafinna tilebiyanfɛ jamanaw ka sɔrɔ ko jɛkuluba ni o ye CEDEAO ye o ka lasigiden min bi an ka jamana kɔnɔ ni o ye Hamidu Boli ye a yirala k'a fɔ ko dɔw yira ale nɔna Mali kɔnɔna na min ni o y'a wajibiya faso gouvernement kan u ka se ka diɲɛ di ni ma ko fɛrɛ ma a ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na tile 3 de tun dilen don a ma a ko in yɛrɛ bi cogoya jumɛn na o juma sina yugo ale ye walawalali kɛ an ye o ko kunkan an ka ale ka walawalaliw lamɛn. A ma dogo diɲɛma la k'a fɔ farafinna tilebifɛ bolow ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba CEDEAO lasigiden min bɛ anw ka jamana kɔnɔna la ko Mali kɔni y'a yira k'a fɔ u tɛ nin maa kofɔlen kɔni lakodɔn k'a daminɛ a don fo an bɛ waati min na i ko bi mankanw kɔni cayara kosɛbɛ kosɛbɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ o de kama an ka jamana minisiri min ɲɛsin bɛ Mali ani jamana gɛrɛw cɛ taama ma an ko ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale ni o ye Abdoulaye Diop ye ale kɔni ye barodalasigi dɔ kɔni kɛ min senfɛ a ye maaw hakili kɔni salo pour bɛɛ lajɛlen bi se bila okumu kɔnɔna la okumu min i kana se ka don fili la min ye Abdoulaye Diop ye a y'a yira k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen fo o ka lajɛya bɛɛ lajɛlen ye o bɛ tali kɛ kow la ko minnu bɔlen filɛ ka kɛ nin ye a y'a yira k'a fɔ nin maa kofɔlen min gɛnnen filɛ nin ye a bɛ ale dɔrɔn de kɛrɛnkɛrɛn ale dun ye maa ye an bɛ
waati mina iko bi faso Mali ka jateminɛ n'a ka baaraw la ni cɛ kofɔlen kɔni bala ka baara gɛrɛ kɔni sigi sen kan baara minnu ni a ka baara ti taa ɲanfɛ a bi yan CEDEAO ka cidenya okumu kɔnɔna la nga baara gɛrɛw be a bala ka olu kɛ olu ye kow ye ko minnu man ɲi a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye faso Mali ani CEDEAO cɛ u be fɛ baaraw ka kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na n'an ko minnu ma ko relation ɲɔgɔn dɛmɛ okumu kɔnɔna la ka taa se jamanaw yɛrɛ ka ɲɛta okumu kɔnɔna kɔni ma o fɛn min ye nin kɔni cɛ kofɔlen kɔni ye nin ye o ka ko kɔni bannen pewu faso Mali ale ka koɲɛw la hali bi a y'a yira k'a fɔ olu tɛ fɛ ka kɛlɛ foyi ta k'a ɲɛsin CEDEAO ma sabu CEDEAO ye jamana caman olu faralen ɲɔgɔn kan olu ka kulu de ye wa u b'a kalama k'a fɔ CEDEAO ye ɲangi caman ta k'a ɲɛsin faso Mali ma u bɛ o ɲangi ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kalama hali n'a y'a sɔrɔ ɲangi dɔw bɛ yen hali sini anw ma sɔn o ɲangi ninnu kɔni ma a y'a yira hali bi k'a fɔ an bɛ waati min na i ko bi sigi ka fɔ olu b'a la ka kɛ ni farafinna tilebinfɛ bolow ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba CEDEAO ye o cogo kelen fana kɔni don kuma ɲɔgɔnya minnu bi senna nin waati ninnu na kuma ɲɔgɔnya ninnu kɔni bina mɔnɔbɔ cogo min gɛlɛya minnu be yen o gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen bi se wuli ka bɔ yen cogoya min na a y'a ɲini k'a fɔ an b'a ɲini CEDEAO fɛ ni o ye farafinna tilebinfɛ bolow ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba CEDEAO ye u ka maa gɛrɛ ɲini ka bila ni cɛ kofɔlen kɔni nɔ la maa min ni a bi se k'a ka baara kɛ okumu kɔnɔna la okumu min ni a tɛna taa don baara gɛrɛw kɔnɔna la minnu tɛ a ka baara ye wa a y'a yira k'a fɔ hali sisan u labɛnnen don ni o ye faso Mali ye ka baara kɛ ni farafinna tilebinfɛ bolow ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba CEDEAO ale ye ani u ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min gɛlɛya minnu bɛ yen olu bɛ se wuli ka bɔ yen cogoya min na. Hali sisan an tɛmɛ ni jamana kɔnɔna kunnafoniw ye i n'a fɔ a ma dogo kibaruw la fɛn min ye an ka lakɔlita a bilalen don ka Novembre kalo tile fɔlɔ nata kɔnɔ san 2021 nka fɛn min ye ɲininkali to min bɛ ka jɔ yɔrɔ min na o de ye yalima ɲinɛ Novembre kalo tile fɔlɔ lakɔlita a baaraw bɛna latɛmɛ cogo di ka sabu kɛ fɛn min ye an ka lakɔli mɛtiri dɔw ka lafasali tɔn dɔw ye olu ni faso gouvernement hali sisan u ma se bɛn fɔla u ka ko dɔw la hali sisan o Juma Sinayogo ale ye munumunu salo wali kelen ale ye ɲininiw kɛ an ye o kunnafoni dɔw fana na an ka a ka walawalaliw lamɛn. Lakɔli wuli baaraw kɔni lasira k'a fɔ u bi latɛmɛ Mali dugukolo fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɛn Octobre kalo tile gale nata ma nka n'i y'a ta k'a lajɛ kabini san 2016 mɛtiriw ka baara bilaw olu kɔni bi sen na Mali kalanko a kɛn bɛ gɛlɛya ko ba ye an bɛ waati min na i ko bi Asimi Goyita nale fanga la waati min na o tun ye danaya di maaw ma k'a fɔ nin gɛlɛya in bɛna bɔ ka ban pewu nka waati min na minisiri ɲɛma Shogɛl Kokala Mayiga ale bilara minisiri ɲɛmaaya la a ye sariya sen gale min ka o bolonɔbila o de nana kɛ gɛlɛyaba ye lakɔli mɛtiriw ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ kabini juin kalo ale waati olu kɔni na sabu o sariya sen bolonɔbila min kɛra o bɛ dangari kɛ lakɔli mɛtiriw ka sariya sen dɔ la ni o ye article 39 ye nanzarakan na bɛɛ bi a dɔn an ko article 39 sigikafɔw ani wulikajɔw olu caman kɔni kɛra nin waati in na gouvernement ani anw ka lakɔli karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nka i b'a ye k'a fɔ o sigikafɔ ninnu kɔni kɛra i n'a fɔ a tun man tɛ ka kɛ kabini Octobre kalo san 2016 lakɔli mɛtiriw ka lafasali tɔnw ye u bolo bila gafe la ka kɛ kulu ba ye o kulu o bi wele ko synergie olu ni gouvernement de kɛn bɛ k'u kɔ da ɲɔgɔn na an bi waati min na i ko bi o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen kɛnyɛrɛye lakɔlisetigiw minnu fana bɛ yen gɛlɛyaba o bi olu ni gouvernement fana ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ o maa minnu bɛ cɛmancɛ lakɔlisow la ni o ye lycéew ye olu dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ u ka tɔrɔmɔɲɔ dɔw bɛ gouvernement kɔni fanfɛ wa ni o tɔrɔmɔɲɔ ninnu kɔni ma di sani Novembre kalo tile gale nata cɛ olu ka kilasiw da kɔni tɛna yɛlɛ wa u ye bagabaga suguya caman fana kɔni ta ka ɲɛsin gouvernement maaw olu kɔni ma o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen lakɔli wuli a fɔra k'a bi kɛ Mali dugukolo fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ jatigɛ wale kɛbaaw dun bɛ Mali fan dɔw la olu ka lakɔli wuli koɲɛw fana bi kɛ cogo di nin ye ɲininkali ye min tɔ min kɛn bɛ anw ka gouvernement la an bi waati min na i ko bi n'i ye nin bɛɛ ta k'a lajɛ anw ka jamana kɔni kɔnɔna la yali Mali kurako kuma bi se ka fɔ o y'a sɔrɔ lakɔli tɛ jamana min kɔnɔna la wa o de kama malidenw kan ka u sigi bi ka kɛ kulu kelen ye ka u ɲɛsin Mali kalanko ma gɛlɛya mana kɛ don min na a kana bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa bila yɔrɔ dɔ la gɛlɛya minnu bɛ Mali lakɔliko la a
a bɛɛ dɔnnen don wa wulikajɔw de kan ka kɛ pour ka se ka nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni wuli ka bɔ yen o cogo kelen fana kɔni don maa bɛ bi ni o da bɛ se ka don kalanko kuma la ni o hakilinaw bɛ se lamɛn olu bɛɛ kan ka lamɛn cogo min gɛlɛya minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna la ni gɛlɛya ninnu bɛ se ban bi sisan tun ka sɔrɔ ni mankan in kɔni banna pewu ka sabu kɛ kalo 2 an bi o kɔnɔna la kalan tɛ gouvernement tun ka fɛlɛ bɛɛ kɔni sigi sen kan u ni lakɔlimɛtiriw kan se ka kuma lakɔlimɛtiriw duna bɛnnen don k'a fɔ olu tɛna u sen ta ka taa lakɔlisow la fo u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ sɔrɔ fɛn ka maaw hakili lajigi k'a fɔ kimɛliw baaraw kɛla ka sɔrɔ lakɔlimɛtiri fanbaw olu kɔni ti a la wa jaabiw fɛnɛ bɔra lakɔlimɛtiriw ma sɔn ka u sen don o la lakɔliden minnu bɛ yen ni olu bɛ 7e 8e na walima k'a daminɛ kilasi gale ka taa kilasi 6nan na kilasi 10nan ani kilasi 11nan na olu fana ka notiw maralen don lakɔlimɛtiriw bolo gouvernement bɛna se ka olu la passe cogo di ka taa ɲɛfɛ kilasiw la k'a sɔrɔ noti foyi kɔni ti u bolo nin bɛɛ gɛlɛya ye bi maaw kan ka u miiri min na Mali lakɔliko la nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ Mali kɔkan kunnafoniyaw sɔrɔ an ka jɛ ka bi jasɔrɔlenw lajɛ diɲɛ kɔnɔna la nisɔgoya taama kɔni kɛra cogo min ka se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin Afghanistan jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnla minnu bɔra u nɔ la n'an k'u ma ko réfugiés ni nisɔgoya taamakɛla ninnu kɔni b'a la ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin Afghanistan jamanadenw olu kɔni ma cogo min u ka buna adamadenya kana don galama la a bi maa ba caman kɔni bɔ u farala ɲɔgɔn kan Berlin Allemagne faaba wasaden bulon o kɔni ɲɛkun kilenna la k'a wajibiya nanzarala jɛkuluba Union Européenne bi se dɛmɛ ta ka ɲɛsin Afghanistan réfugiés kɔni ma cogo min na o mankan kelen fana kɔni bɔra diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies yɛrɛ dagayɔrɔ la Genève kaw kɔni fɛ Suisse o nisɔgoya taamakɛla ninnu kɔni ye wele kɔni bila k'a fɔ muso maniw ani muso minnu tun b'a la ka kalan Afghanistan jamana kɔnɔna la o kalan in kɔni kana don galama la sabu musow ka kalan kɔni tun dabilalen don Talibanw fɛ san 1990 ale kɔnɔlaw kɔni na nisɔgoya taamakɛla minnu kɔni filɛ Afghanistan drapeau tun bi u bolo ni o yɛrɛ couleur ye bilenman binkɛnɛ ani finman kɔni ye o drapeau kofɔlen min kɔni filɛ Talibanw kɔni ye o la jigin ka bɔ Afghanistan so caman kɔni la k'u yɛrɛ ka drapeau jɔ ye ni o ye jɛman kɔni ye nisɔgoya taama min kɔni filɛ nin ye i b'a ye nisɔgoya taama min kɔni filɛ nin ye a kɛra sababu ye diɲɛma kɔni y'a dɔn bi k'a fɔ maaw wililen don ka jɔ cogo min ka se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin fɛn min ye Afghanistan jamana ma. Brésil jamana ɲɛma Jair Bolsonaro wasadenw kɔni wililen don a nɔfɛ nin waati in na ka sabu kɛ diɲɛ laban banajugu kɛra sababu ye ka maa 600,000 min faga Brésil jamana kɔnɔna la ko a sen bɛ o la sabu a ma fɛɛrɛ ni dabaliw kɔni sigi sen kan cogo min ni maa kofɔlen ninnu bi se kisi cogoya min kɔni na Brésil jamana ɲɛma Jair Bolsonaro kɔni b'a la k'a yɛrɛ lajɛya nin waati ninnu kɔni na a y'a yira k'a fɔ nin ko minnu bɛ ka fɔ nin ye nin waati in na olu ka fanga kɔni juguya la olu nɔ foyi kɔni tɛ a la wa ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a kalama k'a fɔ u ye u seko damayira bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ wasaden bulon sena kɔnɔna la kulu min bɛ yen n'an ko commission d'enquête a bɛ tali kɛ kulu la minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛ olu y'a ɲini araba tɛmɛnen k'a fɔ Brésil jamana ɲɛmaa nɔ minɛlen don k'a sabu kɛ ko 10 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔni bɛ yen minnu jalaki kɔni ɲɛsin bɛ a ma o ko 10 na an ko min ma ko crime contre l'humanité o fana kɔni bɛ a yɛrɛ sɔrɔ a la wa ko ni o ko in kɔni kɛra tiɲɛ ye diɲɛ seleke 4 kiirisoba an ko cour pénal international ni a bɛ Pays-Bas jamana sanfɛ ko olu kɔni bɛna Brésil jamana ɲɛmaa k'a kiiri o cogo kelen fana kɔni don Brésil jamana ɲɛmaa denkɛ 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen fana kɔni tɔgɔ bɛ maaw da nin waati in na a la kɔrɔbayalenba ni o ye Flavie
Bolsonaro ye ale kɔni kumara a y'a yira k'a fɔ kiiri ɲɛmaaw b'a la ka ko minnu kɔni kɛ nin ye nin bɛ don fanga sɔsɔ o kɔni kɔnɔna la commission d'enquête maaw maa minnu ni u bɛna gafe in kɔni ta k'a lase kiiri tigɛlamaw kɔni ma kiiri tigɛlama minnu ni olu dɔrɔn de bi se ka nin kiiri in kɔni jalatigɛ nga Brésil jamana ɲɛmaa Jair Bolsonaro ale ta dusu kami kɔni bɛ maaw la k'a sabu kɛ procureur général min bɛ nin waati in na o ye Brésil jamana ɲɛmaa yɛrɛ terikɛ dɔ kɔni ye ka maaw hakili lajigi k'a fɔ jamana ɲɛmaa kalafili tɔ ti tɛmɛ san 1 kan Brésil jamana kɔnɔna la o ta wulilen don Brésil jamana ɲɛmaa nɔfɛ bi. Ni an donna Siniwa jamana kɔnɔna la an bɛ taa u ka dugu la dugu min ni a tɔgɔ Shenyang ka kɛɲɛ kɛ ni gazi dɔ kɔni ka lahalaya jugu kɔni ye restaurant dɔ kɔni kɔnɔna la alamusa octobre kalo tile 21 maa dɔw kɔni bɔnɛla u ni na ka sabu kɛ nin gazi kofɔlen kɔni ye tiɲɛni kɔni don maaw kɔni kun maa 4 olu de bɔnɛla u ni na maa 50 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu kɛra maaw ye maa minnu kɔni banara kosɛbɛ Shenyang yɛrɛ bi yɔrɔ min na a bɛ Siniwa jamana ni Corée du Nord jamana olu kɔni danfura kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kaɲangalanfan ka taa kɔrɔnyanfan fanfɛlaw kɔni na télévision so la CCTV maaw bi bali min na o de ye k'a fɔ nin kuyɔrɔ kofɔlen min kɔni filɛ nin ye sisi bɛ wuli ka bɔ yen cogo min sisi bɛ na a cogoya kelenw kɔni na wa ni ye jaw yɛrɛ fana lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa minnu tun b'a la ka tɛmɛ maa caman olu fana kɔni tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen kɔni na o de kama jagoya kɔni tun ye maa caman ka bana explosion ka taa se industrie ka accident kɔni ma o ɲɔ ɲɛlen don Siniwa jamana kɔnɔna la wa sababu bɛɛ kɔni ye kelen ka sabu kɛ sani i ka baara daminɛ industrie kɔnɔna la laɲiniba dɔw kɔni bi ɲini fɛn min ye industrie baarakɛlaw kɔni fɛ u tɛ o baara ninnu kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na. Ni maa kofɔlen ninnu kɔni nara ka bɔ fan caman kɔni fɛ Libi basigi okumu kɔni kɔnɔna la jamana caman a bi se jamana 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma olu ka lasigidenw walima u ka cidenw tun bɛ kɛnɛ kan ka fara diɲɛ seleke 4 jɛkulubaw olu ka taamadenw fana kɔni kan ni sigiba in yɛrɛ kɛra Libi jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnela u ka faaba Tripoli ka bɛn alamisa min bɛnna octobre kalo tile 21 ma san 2021 san 10 kawo kɛlen kɔfɛ Muammar Kadhafi révolutionnaire ba min tun bɛ Libi jamana kɔnɔna la ale taalen kɔni kɔfɛ ani kɛlɛ kɛlen kɔfɛ diɲɛ kuru kara ta ye jamana bi fɛ ni waati in kɔni n'a ka o binakun in datugu wa u la bɛnnen don ka kalafili belebelew ka olu kɔni sigi sen kan min bɛna kɛ sababu ye ka Libi jamana bɔ gɛlɛya kɔni kɔnɔna la wa Tripoli ni o ye Libi jamana yɛrɛ kɔni ye u y'a yira k'a fɔ jamana gɛrɛw ka manamana ko olu ka jamana kɔnɔna la jamana gɛrɛw ka u da don Libi kunkan ko kibaru la u bɛ fɛ a baara bɛɛ lajɛlen kɔni ka jɔ sabu jamana dɔw bɛ yen minnu kɔni bɛ fɛ ka kow tɔ la juguya Libi jamana kɔnɔna la wa Libi jamana yɛrɛ kɔni ye layidu di k'a fɔ u ye u kan dili minnu kɔni kɛ u bɛ ko minnu kɛ buna adamadenya hakɛw okumu kɔnɔna la u bɛna bɛɛ lajɛlen kɔni labato ka maaw hakili lajigi k'a fɔ san caman kɛra kɛlɛ la kɔrɔnyanfan maaw ani tilebiyanfan maaw ni ɲɔgɔn cɛ Libi jamana kɔnɔna la wa kɛlɛbolo olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun faralen don gouvernement kura o sigira sen kan san daminɛ la ni diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies maaw ka yamaruya ye cogo min ka se ka Libi jamana bɔ ni kɛlɛbilen kɔni kɔnɔna la wa o de bɛna kɛ sababu ye ka kalafili dɔw sigi sen kan minnu baaraw bi nun don décembre kalo tile 24 nata jamana ɲɛmaa kalafili ani wasaden kalafili a bɛɛ lajɛlen bɛna dorogo ɲɔgɔn kɔni na ɲɛtaa caman kɔni kɛra sigikafɔbaw olu kɔni senfɛ politiki ko binakun ani lakana binakun kɔni kan nga
fɛn min ye kɛlɛkɛminɛnw bilali ye o ko kɔni kɛn bɛ ka dɔw kunfunu. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies maaw y'a yira k'a fɔ mercenaires 20,000 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ani kɛlɛkɛcɛ gɛrɛw kɔni caman olu kɔni bɛ Libi dugukolo sanfɛ hali bi. Gɛlɛya minnu dɔ bɛ yen sani kalafili cɛ o dɔ de ye ka Libi soldasiw bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛmaa kelen pe ka o kɔni sugandi u la. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen kalafili baara tɔ ti tɛmɛ kalo 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kan bilen. Waati la tɛmɛ fanga gouvernement Libi jamana kɔnɔna la u mako b'a la nin waati in na gɛlɛya caman bɛ yen ka olu kɔni wuli ka bɔ yen. Horonya jabarani suwantiba cɛ muso denmisɛn mabakɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kunnafoni minnu sɔrɔla ka jira aw la ka bɛn bi alamisa ma ni de bɛ dansigi kɛ olu la kiraw ni nabiɲumanw cɛ taba Seydina Cheikh Oumar Seydou Coulibaly Faroko a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen bɛ fo ka u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an fɛ danti foli ani waleɲuman dɔn min na inshallah taala ni de bɛ kɛ sababu ye ka dansigi an ka bi kunnafoni sɔrɔlo bɛɛ lajɛlen na sini ni waati kelen na dɔwɛrɛw bɛ ɲini ka di aw ma min ni si tɛ kelen ye. Ka delala fɛ an ka jamana ala ka kulusuma ka ɲɛmajɔ belebelew ka belebele Seydina Cheikh Oumar Seydou Coulibaly Faroko a bɛ fo a ka wulikajɔ ani a ka cɛsiri la a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen nin waati na fo yan fo silamɛya duba kɔnɔ hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛkɔrɔ la Bakɔ Jikɔrɔni yan nɔ an bɛ Alahu subahanahu wa taala de deli sijan kɛnɛya labanko ɲuman ala k'u kalifa belebele ni a bɔnnaw bɛɛ lajɛlen na an ka jamana ala ka kulusuma mawludu caman bɛ ala bolo yarabi ala k'o jira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ka aw hakili lajigin k'a fɔ fɛn min ye Isra wal Miraji ni o ye kira kisi ni nɛɛma b'a ma ale ka sanayɛlɛ ye inshallah taala ni ala sɔnna donbaw la an ɲɛsin bɛ ale de ma inshallah taala i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔ cogoya min na an b'a deli ala fɛ yarabi sanayɛlɛ ni o ye Isra wal Miraji ye ala ka a baaraw fana bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka di an ma. O la an bɛ kanbɛnda kɛ aw ye su hɛrɛ o bɛ masa Rahamani bolo ala ka di ne ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ala k'o ka ala kosɔn kira bonya ni an karamɔgɔ Faroko n'a bɔnna sanuma barika kosɔn sɔli ala rasuli.